alamisa ye marisi kalo tile 21 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna aw ma ladɔnniya k'a fɔ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛli Asimi Goyita ale yɛrɛ kɔni bɔla ka foli belebele ko o yɛrɛ kɔni ta k'o ɲɛsin Irisi jamana ɲɛmɔgɔ ma ni ale bɛ wele ko Vladimir Putin. A yirala k'a fɔ ɲinɛ o yɛrɛ kɔni bɛ bɛn ale yɛrɛ kɔni manda durula ma min yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye. O hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ baaraɲɔgɔnya olu yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ halisa Irisi ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Bi marisi kalo tile 21 o yɛrɛ don sugantilen ni ale bɛ wele ko journée mondiale de la poésie. O hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni don o yɛrɛ kɔni sugantilen don kosɛbɛ k'a ta k'a di gafe sɛbɛlaw ma gafe sɛbɛla minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka gafe o yɛrɛ kɔni bɛ boli poésie kan. Poésie ni ale yɛrɛ kɔni bɛ boli kɔnɔna kuma olu yɛrɛ kɔni fɔli kan. O yɛrɛ kɔni journée o yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya an ka diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Meteorologues ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o bɛnnen don wagati yɛlɛma o yɛrɛ kɔni ko ɲɛnɛbɔli ma olu bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ kabi tarata don ko fɛn min yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko funtɛni ale ni tile barika ko o yɛrɛ kɔni bɛna bonya kosɛbɛ. Journée mondiale des oiseaux forêts o yɛrɛ kɔni baaraw o waleyala kabi marisi kalo tile 19 maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don ji ale ni yiri ko olu yɛrɛ kɔni baarako ɲɛbɔli ma. O hukumu kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ni olu ka ɲɛmaabaw ye olu y'a yira k'a fɔ nin don kɔfɛta in ko olu yɛrɛ kɔni bɛ o dɔgɔda walasa olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka danfara kuraw olu yɛrɛ kɔni sigi u ka baaraw ko olu ɲɛnɛbɔni ma ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ni yiriw olu yɛrɛ kɔni kɔlɔsili ani fɛn min ye foro olu yɛrɛ kɔni lakana. Haute autorité de la communication ni ale yɛrɛ kɔni ye an ka kunnafoniya soba ye. Ale bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko jaso damadɔ jaso minnu ni o yɛrɛ kɔni foroba jaso ye ani kɛrɛnkɛrɛn jaso ko olu yɛrɛ kɔni damadɔ ko o yɛrɛ kɔni bɛna fara Canal Plus ale yɛrɛ kɔni ka buko kan minnu kɔnɔna na n'u y'a yira k'a fɔ Mali ale yɛrɛ kɔni ka jasoba ni ale bɛ wele ko ORTM1 ORTM2 ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sherifula TV ale ni Africa Blue Television TM1 ale ni Joliba TV News ko olu yɛrɛ kɔni bɛna fara bukow kan walasa jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya o yɛrɛ kɔni sɔrɔ jaso ninnu olu lagɛli la cogoya min na. U b'a yira k'a fɔ maa minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni a bɔlen u b'a yira k'a fɔ ko baara ninnu ko olu yɛrɛ kɔni bɛna waleya ni ala ye marisi kalo tile 26 nata ko o yɛrɛ kɔni yirana ko jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ nin jaso ninnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ tentɔ. Tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain bɛ tunga lafiya bolo banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 573 awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari $4,000 ani 500 ye n'i tilala terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ka tɔn na ni o ye pari ye n'o ye sojɔ tɔn ye o tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye $26,000 ye a tɔn wari ye euro wari 580 ye étage duplex ale ye $42,000 ye a tɔn wari ye euro wari 780 ye n'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ banangɔrɔnikaw fɛ yen nɔ appartement sɔngɔ ye $24,000 ye i bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la awɔ san 4 tunga lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama o tuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen-kelen sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. Wagati damadɔ in na a yirala k'a fɔ ko jɛgɛ ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka tunu an ka marabolo caman o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Moptikaw olu fɛ yen nɔ ni jɛgɛ yɛrɛ caman o yɛrɛ kɔni bɛ bɔ yen nɔ ko olu yɛrɛ kɔni marabolo ma olu yɛrɛ kɔni kamana gannen don kosɛbɛ ka sabu kɛ jɛgɛ o yɛrɛ kɔni sɔngɔ o bɛ ka yɛlɛ. An bɛ taa Masinakaw olu fɛ yen nɔ kɛlɛ ni o yɛrɛ kɔni bɛ na ni silatuni a yirala k'a fɔ kɛlɛ o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ka to Masinakaw olu fɛ yen nɔ. A
yira la k'a fɔ kɛlɛ o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye k'a to masinakaw olu fɛ yen nɔ duguden caman o yɛrɛ kɔni bɛ ka a yɛrɛ ɲini ka bɔ u daga yɔrɔw la okumu kɔnɔna na masina dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔw ma walasa lakana o yɛrɛ kɔni bɛ se ka sabati cogo min na masina dugu kɔnɔna na. Bukari Ture ni ale yɛrɛ régisseur ye Tindira ni ale bɛ dire commune kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bilala banbagaciw olu yɛrɛ kɔni fɛ ni yen yɛrɛ kɔni kun bɛ bɛn a tile 17nan ma kunnafoniyaw u kun y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni kun minɛna banbagaciw fɛ kabi mars kalo tile 3 san 2024 kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni bilalen kɔfɛ ko o yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn o yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ la nka a yirala k'a fɔ ko banbagaciw ku u yɛrɛ kɔni nana ale bila mars kalo tile 19 dugukila den o yɛrɛ kɔni fɛ ale ka soda la. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Brésil a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka marabolo kɔnɔna na olu ka température ko o yɛrɛ fɛnɛ yɛlɛlen don kosɛbɛ fɔ o yɛrɛ kɔni taara jɔ 62 ni buruburu 3 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan a y'aw sɔgɔlen to an na toujours aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya jɔ an na.